Bamakɔ ana lamini n'a bolomana dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli ani tanu bɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma kosɛbɛ Amadu El Konare ne Amadu El Konare k'a dɔn an sigira min ye kunnafoni i k'a dɔn a furu ni ka fɔri dɔɔni wallahi Amadu El Konare k'a dɔn minnu mɔnen bɛ minnu gadi Amadu El Konare k'o da lamɛnbaaw tɛgɛ kabako Mali kun n'a kun i k'a dɔn diɲɛ kun n'a kun Amadu El Konare k'a dɔn radio Jekafo don ni nin dana in gosira ka ban kunnafoni kɔni a tɛ kɛ maa nege la fiyewu nɛgɛw kɛrɛfɛ a to a ye Ahmed Jakite filakɛ n'ale wuli ka jɔ kɛ sisan kunnafoni an b'a dakolo walo po karamɔgɔ de b'a tungura san 20 kilisi kelen yɛlɛma ma ye kow la o bila kuma sera ten siga t'o la bala cogo bɛ di Amadu El Konare ne banangu a tɛ dili bɔ forotigi ye fiyewu banangu bɛ dili bɔ a yɛrɛ de ye tiɲɛ Amadu El Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le combat nin y'a boli ko siɲɛ 3,256 o don sɛbɛnni kɛbaa de ye Burama Keita Burama ko a ko di a ko i k'a dɔn mara cɛbɔli kura a ma bɛn sabula dugu caman bɛ yen minnu kɔni ma sɔn Amadu El Konare i k'a dɔn kɛlen bɛ mankan baden min ye mara cɛbɔli ye faamaw bɛna min kan n'u ye a kunnafoni di kɔsa in na dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ awa bɛnkun ma kɛ nin ka kabini fɔlɔ kabako n'i ye mara cɛbɔli jateminɛ min ye dugubaw ye ani dugu manganu minnu kan ka boso ni ka a bɔ ɲɔgɔn na Amadu El Konare i k'a dɔn a ŋaniya kun sera jamana kɔnɔ kabini bila ko tɛ nka ni maa min ye ko taabolo n'u nabolow ye Amadu El Konare i b'a ye k'a fɔ bɛnkun kɛra min ka u ka fɔ la a ma k'o ye mankan wulilen bɛ dugu caman na min ye gundam Gurumararu ka taa bila n'i ɲininka marakala ninnu bɛɛ lajɛlen dugudenw bɔlen bɛ i k'a dɔn munna u ka dugu ma kɛ cercle ye walima olu n'u taara ka t'u di maa wɛrɛ ma kabako a ko min ye mara cɛbɔli ko ye faamaw tun ye nin kuma in fɔ nka ni wulikajɔ ma boloda joona k'a ko labɛn u ni dugudenw ka kuma faamuyali ka na Amadu El Konare k'a dɔn a ko mankan dan tɛ a bɛ gɛlɛya a ko lawale Welesebugu n'i ye Welesebugu ta k'a lajɛ ale kun kan ka kɛ cercle ye i k'a dɔn awa kunnafoni di fɔlɔ minnu kɛra kabini san 2018 i b'a ye k'a fɔ kɔsa in na min kɔni ye a cercle ye o ma bɔ ayi Ɲankɔrɔ Yeya Samake Ɲankɔrɔ Yeya Samake ale ye maire kɛ ale de la k'a fɔ min ye Welesebugu ye duguba don dugu barikama don a yelen ka bon kosɛbɛ k'a fɔ i b'o ta ka t'o n'u don selenge la i k'a dɔn i bi awa gasi belebeleba de kɛ i bi fiɲɛba kɛ min kɔni ye Welesebugu ye o kan ka k'a dama cercle ye Yeya Samake kun delila ka nin kuma in fɔ nka n'i ye mara cɛbɔliw ta kɔsa in na i b'a ye k'a fɔ a ma k'o ye min ye Welesebugu ye o ka kɛ arrondissement ye a dun bɛ arrondissement in na i k'a dɔn a ka ca san 17 ye min kɔni ye o jateminɛw ye dugudenw y'o fɔ u y'u ka dusukasi jira marakala a dugudenw min ye tile 2 in na ye u diminen don fo k'a fɔ k'a to ten dugu bɔda ani dugu donda pɔnfila bɛ yen i k'a dɔn kelen bɛ k'a bɛɛ lajɛlen minɛ maa ti don maa ti bɔ ala n'u ka dusumakasi fɛ sabula u y'a ye k'a fɔ fiɲɛba de fana kɛra olu ta fanfɛ munna u taara joro kɛ cercle ye ni ka olu to u nɔ in na olu kun y'a jira k'a fɔ o ti bɛn sabula marakala yanga a n'a yelen fanga ka bon kosɛbɛ hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ o bi kɛ a fana kan ka k'a damata cercle ye i k'a dɔn u y'o de jira dugudenw kɔni y'a jira k'a fɔ o de fana kun fɔra kabini bi tɛ o tuma min y'u ka hakilina ye ani faamaw ka hakilina kelen tɛ sɛbɛnnikɛla ko o yɛrɛ dama tɛ koyi kɔrɔnfɛla o mɔgɔw fana dimina min ye awa Gurumararu o cercle ye sɛbɛnnikɛla ko olu fana banna kosɛbɛ sabula u y'a ye k'a fɔ gouvernement ye kɛwale min kɛ Gurumararu i k'a dɔn u ka ta ka kɛ région ye i k'a dɔn u y'a jira k'a fɔ hakaja o hakilina ninnu i k'a dɔn o de kun fɔlen don a mɛnna k'a fɔ Gurumararu bɛ kɛ région ye nka n'a fɔra pankɛrɛw kunna u tɛna jɛn n'a ye a ko cercle tan o bɛ dugu min bolo a k'i k'a dɔn a gɛlɛyara min ye mara cɛbɔli ye i y'a dɔn ayiwa min ye région ye o kɔni bɛnkɛr'o kan o kɛra région 20 ye ko in kɔni a bɛn tɛ dugu caman ma dugudenw kɔni bara k'u sɛbɛkɔrɔlama ka sababu kɛ u kun ye min f'u ye fɔlɔ i k'a dɔn ni pankɛr'o kunna u diɲɛ tɛ n'a ye nin kun ye sɛbɛn ye Burama Keita ka fasiri don an ye min bɔ le combat kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ de b'a tungura n'u m'a lajɛ expert ko tɛ nin kelen la dɛ maa minnu bɛ sigidaw dɔn u ka fɛɛrɛ kɛ u ka sigi ka fɔ kɛ waasa yɔrɔw cogoyaw ka dɔn n'o tɛ a bɛ gɛlɛya dɛ karamɔgɔ de b'a tungura ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kunnafoni di sɛbɛn le matin Hashi Cisse a ye sɛbɛn kɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ awa ni saraka yɛrɛ kɔni banna maa ka ko la n'i ma kunnadiya i k'a dɔn i ka ko ɲuman a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ kiri ani woyɔ ye min ye i k'a dɔn dɔgɔtɔrɔ Bɔkari Tereta a ko i k'a dɔn a na kɛ ni i k'a dɔn sitanɛw walima a ka fɛnw bɔ mɛn a kɔkɔrɔ Rassemblement pour le Mali
RPM jamana ɲɛma kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale kɔni ka tɔ de do wa i k'a dɔn a gwɛnna ka bɔ fanga la wa tɔ in dɔ kɔni k'a ko bɛɛ lajɛlen tɔ de baamɛ pewu sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Boubacar Tereta ko a kɔni ye bataki dɔ kɛ n'o ye message ye téléphone na a b'a fɛ k'o ci a nilamɔgɔ ma ani min ka yeta ye kelen ye politique ko la RPM kɔnɔ a ko i k'a dɔn ala de bɔlen filɛ kɔkɔrɔ sita ne kɔni y'a bolokɔni ta a kɔni vilila ni k'o bataki ci maa ma o min ye i k'a dɔn a tɛngɛlɛmaba ba ye RPM kɔnɔ a ko i k'a dɔn Guinée bɔrɔtɔ la i k'a dɔn duguna yɛrɛ tɛ fɛn min na sɛbɛnnikɛla ko o de kɛra message min bɛ yen n'o tilara Boubacar Tereta la ka taa ci maa min yɛrɛ bɛ yen n'i bɛ k'o tɛngɛlɛma message de bina o yɛrɛ jufa kɔnɔ a ko bonjour Yaya je voudrais te dévoiler un plan d'action offensif contre le clan Jarasuba Ousmane Kone Moussa Tembine Baber Mahamadou Diallo Baby et Belko Samaseku i ye min fɔ sa tubabukan na n bɛ segin a ka bamanankan na i ye maa minnu ni maa minnu tɔgɔ fɔ Jarasuba a ko olu faralen don ɲɔgɔn ka jɛkulu min na ale ye dabali jugu min tigɛ walasa k'u dafere i k'a dɔn a bɛ n'o ɲɛfɔ a ye ale taar'o fɔ jugu ye ale taar'o fɔ jugu ye téléphone mayi o ma ni ye gabakuru fili bolo t'a sɔrɔ bilen n'o tɛ nin sugu ni nin kɛra i bi boli de i bi talifo de waraka Amadou Konare n t'a dɔn b'i ye ka nin f'i ye ɲama a na kuma fɔlɔfɔlɔ u ka téléphone ninnu i k'a dɔn a dɔw bɛ yen n'i y'a bila n'i m'a choix i k'a dɔn ayiwa ni ne ye wele sisan k'a sɔrɔ ma an bagi k'a fa ka sɔrɔ k'a choix Amadou ka sin k'a bila ten kuma bɛ taa na ni n bɛ fɛn o fɛn e b'a bɛɛ mɛn gɛlɛyara koyi ne teri dɔ bɛ yen fɛntigi don nka tɛgɛma ka gɛlɛn a ye ne wele ka ci dɔ fɔ ne ye ne ni dɔ bɛ mobili kɔnɔ ne sɔrɔ ja kojugu ne sina ka an tilala kuma na min ne sina ka téléphone fili ten n kɛrɛfɛ n ko mɔrɔ ma langolo barika banni tɛgɛ jalen ne nani da nin kan Amadou Konare ja bɛɛ taara ja cɛ bara ka kuma bɛn mɛn i bi dugu o tigi la sa de Amadou Konare kuma min ni ne tilala ka kuma na ale y'a tigɛ ka segin ka ne wele tuguni ne ko patron a bɛ cogo di ko n ka cɛ n'i ma to ka téléphone tigɛ di ne ko jɛlen tora a gɛlɛyara kojugu sɛbɛnnikɛla ko i taw ɲɔgɔnna de kɛ bɛ Boubacar Tereta la ale ta in ka sɛbɛkɔrɔ jugu ka tɛmɛ i ta la sabula n'i ko i ka falideni mɔ ka go n'a sara o y'a bɛɛ lajɛlen bannen sɛbɛnnikɛla ko a dogolen don jɔn na k'a fɔ RPM tɔ ye cogoya de ye n'o tɛ jɔn ko ala kisɛ tɛ jaba la bari ko lankolon don a bɛ kolonkolon ten po sɛbɛnnikɛla ko min ye i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keita k'a b'a ye RPM ɲɛmaya kalifa Boubacar Tereta la ka kɛ ni mangoya ji min bɔnnen don ni cɛba in kan jɔn ko ala RPM taden tɔ de banna nka min ye sanga a n'a ka waati fadenkɛnɛ kɔni kan u tun bɛ k'a ko mɔndɔn ni k'a da an ka fɛɛrɛ kɛ i k'a dɔn an ka nin ko in kɛ linge sale en famille ko dogolen minnu bɛ yen an k'a waraka k'a ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ nka sɛbɛnnikɛla ko Boubacar Tereta ka nin bataki min dilanlen filɛ a la k'a na kɛ ni bataki yɛrɛ de binna Ousmane Kone min bɛ yen n'a bɛ k'olu tɛngɛlɛma k'a taara bi o de ka talifo kɔnɔ kɛlɛw o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen jɔn ko ala a ko kɛra dabalibanko ye maa minnu bɛ yen hali n'olu y'o cɛsiri waati gɛlɛnw na RPM yɛrɛ tɔ kun ye jurunin kelen min ye o ka sɛbɛkɔrɔ banba a n'a kɛ ni Boubacar Tereta a ka boliw ni a ka filɛlifɛnw y'a janfa ni ka se ka i k'a dɔn nin kɛwale in kɔni kɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛ se ka faamu cogo di n'i ye RPM lajɛ Mahamadou Jarasuba ani maa caman bɛ yen jɔn ko ala mun bɛ yen olu ma min ko RPM ka taaɲɛ kama kana fɔ de Boubacar Tereta min yɛrɛ bɛ dalagɛsɛ la ale ye Mali bɛɛ lajɛlen salo tile fila in na k'a ta Kayi fɔ ka taa Gao k'a jira k'a fɔ u bɛna wuli ka jɔ bɛɛ kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni bɛɛ ka kɛ RPM sinsin bere n'o tigi b'a la k'o wakɛda diɲɛma ɲɛna o kɔni ka kɛwale le ye nin ye dogo la dun ye sɛbɛnnikɛla ko an man ko min an man jami a ko tɔ sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara n'i y'a ta ni k'a lajɛ Boubacar Tereta ka nin kuma in b'a jira k'a fɔ Jarasuba ni maa dɔw bɛ olu kɔni bɛ fankelen fɛ ale fana ni dɔw bɛ fankelen fɛ a dun ma dugu maa na k'a fɔ Musa Temeni ale fana ka jamana wasabulon ɲɛmaya ko waati Ibreka ye ale jakusa ni k'a coko o fana y'a ta tilan wɛrɛ RPM kɔnɔ o kuma dakurunya kelen na sɛbɛnnikɛla ko nin ye RPM ko tɔ taden bɛɛ banni ye i k'a dɔn wa kalafili nata la hali u k'u ta kɛ maa senkɔrɔ don dɔ ye sabula bɛɛ lajɛlen tigɛliw ma wa nin y'a tɔ taden tiɲɛnen Boubacar Tereta min ye tɔ ɲɛma ye danaya dara a kan siɲɛ joli joli k'a kɛra minisiri ye nka cogoya kelen min bɛ yen n'a y'o sɔrɔ o de ye i k'a dɔn nɔgɔ langolo angɛrɛ feerela tɛ nɔgɔ min yɛrɛ bɛ yen n'a ye sɛnɛkɛlaw sigi u sen sabara kɔnɔ k'a kɔni de kɛra o saba
ba ye an ka jamana kɔnɔna la o kuma n'a yɛrɛ k'a fɔ RPM tɔni min n'ale b'a fɛ k'o tɔ sɛbɛkɔrɔ pi ko nin y'a ko kuru bɛɛ lajɛlen banni ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn le matin kɔnɔ sɔgɔmada in na kunnafoni Amadu Konare awɔ ni maa min tora ka fali ngelenkana lajɛ i b'i jɔ a la i tɛna sɔn ka doni da kun fiyewu Amadu Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura awɔ sɛbɛnnikɛbaa de ye Dɛnba Kɔnte ye Kɔnte ko di Dɛnba ko a ko a bɛrɛta ni Ala ma jangɛ min ye sariya dɔnbaw ye u karilen don ɲɔgɔn na karaw Amadu Konare i k'a dɔn misi min yɔrɔw bɛɛ b'a dɔn jifilenden min ye syndicat bolo fila ye n'a bɛ jamana sariya bolo ko fɔ magistrats syndicat autonome de la magistrature SAM syndicat libre de la magistrature SILMA Amadu Konare ninnu bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye ka ŋaniyansiri kɛ jalaki ni ka taa bin i k'a dɔn kiiri bulon kɔnɔ o ɲɔgɔn na min ye maître Kasumu Tapo ye ani maître Mohamed Al Bacili ninnu bɛɛ lajɛlen kiiri dɔnba ye kiiritigɛlaw don i k'a dɔn soron dɔnbaw don min ye Abo Bacili denkɛ n'o ye Nangamani Duga Jaabi Mohamed Yusufu Bacili bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Rasbash i k'a dɔn u taara ayiwa min ye Zole da awa sariyatigiw fɛ yen ko k'u wele k'u kiiri Amadu Konare mun kɛra sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn nin syndicat bolo fila n'a bɛ magistrats ka ko de kofɔ Amadu Konare k'a dɔn dimina fo k'a fɔ k'a to ten sabula u y'a jira k'a fɔ binkɛriw ka nani fɔr'u ma kuma jugu taara k'u sɛgɛrɛ u baara kɛ ɲɔgɔn n'o ye maître Kasumu Tapo ye maître Mohamed Ali Bacili ka taa se i k'a dɔn Rasbash ma o kuma u ka wele bɔgɔ jɛnɛ kan ka t'u kiiri kunnafoni minnu n'u kɔni y'o di ni o kunnafoniw jɛlen don jalaki min n'u kɛlen bɛ k'o bila Kasumu Tapo kan i k'a dɔn o de ye Kasumu Tapo kɔsa in na a bɔra ayiwa i k'a dɔn kunnafoni di siraw fɛ min kɔni réseaux sociaux ye a ye tigɛlomali minnu kɛ a n'a ye kuma minnu fɔ i k'a dɔn o barilen bɛ procureur près du tribunal cour du suprême de Bamako a ka kuma ninnu jɛngɛlen don kosɛbɛ sabula ko in kɛra ka taa i k'a dɔn maa minnu kun minɛna fɔlɔ n'o ye Rasbash n'a ɲɔgɔnnaw ye o ko nɔfɛ i k'a dɔn a ye tigɛloma caman da ani kuma purukotolen ni ka ɲɛmaa yɛrɛ sɛgɛrɛ kabako o tɛmɛnen kɔfɛ syndicats bɛɛ jalaki jumɛn bi Tapo kan i k'a dɔn Tapo a ka wulikajɔ ani jateminɛw i k'a dɔn procureur général près du tribunal cour suprême i k'a dɔn kuma ninnu fariɲana jalakiba de bi bi a kan Mohamed Ali Bacili i k'a dɔn o fana ta ye jumɛn ye Sam ani Silima u ye jalaki bi a kan jalaki min bi tali kɛ ka ɲɛsin kunnafoni di sira kura minnu bɛ yen n'a ye tigɛlomali ta ka kɛɲɛba kiiritigɛla kuntigi sɛgɛrɛ i k'a dɔn o sɛbɛn a ye kuma jugu caman fɔ i k'a dɔn ayiwa a ye kuma yɛrɛ fɔ kuma min bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to dugudenw olu bɛ wuli ka jɔ kɛ ni ka taa se ka kojugu kɛ awa kiiritigɛla la kɛɲɛba walima ka baarakɛyɔrɔ jeni o kuma minnu bɔra i k'a dɔn Bacili u y'a jira k'a fɔ a ka kuma fɔta t'o ye o kuma u bɛ jalaki bi a kan Yusuf Bacili Rasbash i k'a dɔn o ta ye jumɛn ye min ye Samu ni Silima ye u kɛlen bɛ ka jalaki bɔ k'a bi sabula i k'a dɔn a bɛ jɛmukan min kɛ u ko min ma grand dossier a ye min kɛ araba mɛ kalo tile 20 ani kelen tɛmɛnen a bɔli kɔfɛ wa a bɔlen kɔfɛ kaso la a ye émission minnu kɛ ka sanfɛrɛ jigin awɔ min ye près du tribunal grande instance Bamakɔ commune sabanan min ye Mahamadu Kasoge a ma tɔ t'o la a y'o sɛbɛn kɔrɔ i k'a dɔn a ye kuma jugu caman da k'o sɛgɛrɛ sabula kuma minnu n'a ni lagosi bɛ taa ni ɲɔgɔn ye o kuma ninnu bɔra da o kuma olu syndicat bolo fila u tɛ jɛn n'a ye o de la i k'a dɔn u ye ŋaniyansiri kɛ sa ni maa saba ka wele bɔgɔ jɛnɛ kan ka t'u kiiri sabula kuma minnu bɔr'u da i k'a dɔn a bɔ kuma cɛjugubaw ani kuma purukutulenw kuma minnu bɛ se ka kɛ sababu ye hadamadenya yɛrɛ k'a tiɲɛ jamana kɔnɔ sariya bolo bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana ka tu dilannen don u ka u ni bonya ka kan u ni karama ka kan o kuma sariya ko kɔni i k'a dɔn a tɛna kɛ maa negela ye sɛbɛnnikɛla ko misiw kɔni olu mana ɲɔgɔn dun a ko i k'a dɔn o hakilina o bɛ bɔ ka bin sabula maître Kasumu Tapo o ye sariya dɔnbaa ye min ye Bacili ye ayiwa maître Bacili olu fana ye sariya dɔnbaa ye n'u sariyatigiw yɛrɛ dama nana kari ɲɔgɔn na a ko i k'a dɔn a ko a tɛ kɛ basi ko a na bɛ dɛsɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dɔn ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ daba tunkara ne bɛ n tɛgɛ don teliya la kunnafoni sɛbɛn le soir de Bamako maa min bɛ yen ni o ye Laaya Jara ye nin ye Laaya ka sɛbɛn ye a ko an ka taa min ye Baramali la n'i ye Baramali ko fɔ i k'a dɔn minfɛnw ni gazimafɛnw olu bɛ dilan yɔrɔ min na i k'a dɔn a b'o de ko fɔ Bamako yan nɔ
sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn k'a fɔ cɛ kelen bɛ ale kɛlen don ka diɲɛ nege bɔ bɛɛ lajɛlen la baramali la i n'a fɔ sɛbɛnnikɛbaa y'a jira cogo min na wa a kɛn bɛ ka nin cakɛda lahawtaba in n'a ma mina gɛrɛ ma a b'a sigi a sensabara kɔnɔ kaki sɛbɛnnikɛla ko a bɛ tali kɛ mun na maa min bɛ yen n'o ye directeur i k'a dɔn awa directeur des ressources humaines min yɛrɛ ɲɛsinen don a buna hadamadenw ka koɲɛw ma n'o ye Mahamadu Jalo nin fulakɛ i k'a dɔn k'a bɛ ka diɲɛ nege bɔ baramali baarakɛla kuru kara bɛɛ lajɛlen la i n'a fɔ sɛbɛnnikɛbaa b'a sɛbɛnciya cogo min na a ko kɛwale jugu tɛ kɛwale jugu ye yaadalenya de don wa ko o ko bɛ yen n'a bɛ tali kɛ maaw tɔɲɔni ko la k'o de fanga ka bon a ka baaraw la kosɛbɛ o de kama min ye kɛwale ni bisibaza caman don ni baramali kɔnɔ min kɛmɛ sababu ye u ka lapasa jɛkulu min bɛ yen i k'a dɔn n'o ye wa syndicats ye karamɔgɔ Daba Tunkara olu yɛrɛ kɔni dimiko jugu bi sɔgɔmada in na u ye ɲɔgɔn lajɛ ni ka baara bila carin kɛ tile 3 jalen 72 heures i k'a dɔn tɛ cɔli kɛ i k'a dɔn baramali ale baara la sɛbɛnnikɛla ka fɔla nin bɛ tali kɛ mun na maa min bɛ yen n'o ye i k'a dɔn directeur des ressources humaines ye Mahamadu Jalo i k'a dɔn jogo fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ hadamaden yɛrɛ de kɔni bɔ i dabolo kan i k'a dɔn tubabukan la u ko il se comporte comme un dieu sur terre hadamadenya yɛrɛ la dugukolo sanfɛ min ka di ale ye n'ale y'o kɛ kaba o ye wulibali de ye a ti bɔ yen o ka ɲi wa o man ɲi o y'a sago a n'a dɔn ye o tuma maa minnu bɛ yen n'olu ye cakɛlaw ye olu de bɛ kɔlɔbɔ ni falatɔya la wa sɛbɛnnikɛla ko maa hakɛ min bɛ yen n'a y'o gɛn ka bɔ baramali la a ka san damadɔ kɔnɔna la i k'a dɔn k'a fɔ ko hali san 20 tɛmɛnen o maa hakɛ ma bɔ baara la baramali la i k'a dɔn nin cɛ in ka waati la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i k'a dɔn tile filanin na ci ɲɔgɔnna dɔw nana damatɛmɛwale yɛrɛ hukumu kɔnɔna la min yɛrɛ kɛra sababu ye maa caman bɛ yen n'o ye syndicat jɛkulu ka maaw ye ka se ka tɛgɛ da olu kan i k'a dɔn diyakosa bilen la ni ka t'u lasago kasobo la i k'a dɔn syndicat maaw ko k'u ti jɛn n'a ye kuma u ka baara bila tile 3 u ko u bɛ fɛn min laɲini o dɔ ye maa minnu bɛ yen n'olu minɛna u ka hakɛw ni lapasaliw hukumu kɔnɔna la ni bin kɛra u kan jɔnya juru ka tigɛ ka b'u k'a la joona joona u ka bila i k'a dɔn u ka na u ka baaraw ni maamagaw ɲa a ko kɔfɛ u t'a fɛ min ye i k'a dɔn directeur des ressources humaines n'o ye Mahamadu Jalo ye a ka hali seconde kelen kɛ i k'a dɔn baramali nin jɔyɔrɔ in na bilen sabula a ka ko nege t'u la bi a nege t'u la sini wa i k'a dɔn buna hadamadenya yɛrɛ labatoli o fɛɛrɛ foyi t'a ka kow kɔnɔ u k'u ti jɛn n'a ye l'annulation de la procédure contre leurs collègues maa min bɛ yen n'o y'u jɛɲɔgɔnw ye i k'a dɔn cakɛda ɲɛmaa min ɲɛsinnen don baara kow ma i k'a dɔn sariya dɔw kɛlen don ka nɔminali ta ni ka jaki ɲɛsin u ka maa dɔw ma u b'a fɛ u ka dabila pewu wa n'o tɛmɛna ka bɔ yen u ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara la n'u bɛna waati ni waati n'u b'olu dɔw yɛrɛ wele ko temporis olu ka da ka kɛ baarakɛla jɔnjɔn ye u ka baara kɛ u sago n'u dungɔ na sariyaw kɔnɔna la u b'o de laɲini sɛbɛnnikɛla ko gɛlɛya min bɛ baramali la bi a kana ɲini yɔrɔ jan dɛ min ye i k'a dɔn u ka directeur des ressources humaines Mahamadu Jalo ale kɛ kɛwale jugu a ka gɛn ka bɔ yen bi waasa baramali a k'a yɛrɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko u ka nin tile 3 baarabila min n'u donna sɔgɔmada in na n'a tora sen naani wulikajɔ ma kɛ miliyɔn camanba den o de bɛna peretu i k'a dɔn baramali la wa ni gɛlɛya ko tile in na a tɔ de bɛ sigi a sensabara kɔnɔ kosɛbɛ o ko min ka mankan gagné sɛbɛnnikɛla ko n'i ye hakilijigin kɛ ni ka zolen da maa min bɛ yen n'o ye baramali a ka directeur des ressources humaines ye u ye kɔfilɛli kɛ a ye baara kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali la yan'a ka se baramali la ko cogoya duman tɛ nin cɛ in na cani damanda a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ fɛ o yɔrɔ baara de bɛ nege bɔ a maaw bɛɛ lajɛlen la f'u b'u ka sɛbɛnfuraw bila yɔrɔ wɛrɛ la a ko misaliya yɔrɔ jumɛn ye manutention africaine a tɛmɛna yen i k'a dɔn a ye diɲɛ nege bɔ yenkaw la i k'a dɔn kafo jiginɛ yen kɔni kɛrɛbɛ tɛ k'a to yen i k'a dɔn a ka nin kɛwale jugu a tun b'o kelen de kɛ a ko k'o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ cakɛda fɛn o fɛn bɛ yen n'a tɛmɛna yen ka fara ninnu kan karamɔgɔ Daba Tunkara k'a kɛra jigilatigɛ ani bunahadamadenya yɛrɛ ka maaw bɔ danbe la o n'a damanda kunnafoni filɛ an ye min bɔ i k'a dɔn soir de Bamakɔ kɔnɔ a ka vidéo bɔli la karamɔgɔ Daba Tunkara bala cogo bɛ di ko kura Amadu El Konare ne misi pasa o ka daburu sama o t'a sogo kisi duni ma Amadu El Konare n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la mutation sɛbɛnni kɛbaa de Musa Bamba waati dɔ sera Amadu El Konare an ka cɛw bɔ ɲɔgɔn na Amadu El Konare waati dɔ sera jamanadenw ka hakili jagabɔ kɛ sɛbɛnnikɛla ko président sigi setɔ don san 2022 jamabaden de bɛ n'i fili baji kan Amadu El Konare an ka cɛw bɔ ɲɔgɔn na ka filɛli kɛ sɛbɛnnikɛla ko ni Ala y'i ta bɔ a la Amadu El Konare k'a dɔn Aliou Boubacar Diallo Mali président don ka sababu kɛ dalu caman de bɛ Musa Bamba bolo Musa Bamba ko ale ka dalu ye min ye a ko min ye a Mali ye Amadu El Konare k'a dɔn cɛw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ kelen dɛ a ko Mali a sɛgɛnna
a ɲanina a modèle konare i k'a dɔn a bi san 30 bɔ an bɛ nin bɔ ka bin ani nin taa ka segin la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn jamana a daminɛ tu tigɛ waati i kan ka hakili jagabɔ kɛ a modèle konare yanni i ka kɛ président ye yalima karisa yɛrɛ ye mun kɛ jamana ye yalima maa sugu jumɛn don a ko Aliou Boubacar Diallo président dɛ nka a ye ɲumanya min kɛ jamana in kɔnɔ a bɛ n'a fɔ président Bara k'a daminɛ Kayi ka na Bamakɔ ka taa Kidal a tɛmɛna yɔrɔ o yɔrɔ i k'a dɔn makama ani hinɛ i k'a dɔn a y'o bila o yɔrɔw la sɛbɛnnikɛlaw don ni nafoloko don i k'a dɔn o dɛsɛ tɛ ka sababu kɛ min ye wulikajɔ ye a bɔnna yɛrɛ ye yɔrɔ min ye n'o ye Kayikaw fɛ yen Amadou El Konare k'a dɔn ɲuman min dalen bɛ ka yenkaw sɛgɛrɛ Amadou El Konare k'a dɔn hinɛ min dalen bɛ ka yenkaw sɛgɛrɛ a fanga bonyana kosɛbɛ a ko sabula a jigi dalen bɛ cakɛda min ka wasulu o ye makama min ni wulikajɔ min kɛ min ye foroba baara ani foroba baarakɛla minnu dɛmɛna o yɔrɔ la u ye hinɛ min sɔrɔ an'u ye nafolo min sɔrɔ o kuma tɛ Amadou El Konare min ye sira ye digi ka taa se forage dɔw ma Amadou El Konare k'a dɔn misiriw ka taa se abɔ dɔgɔtɔrɔso lɔkɔliso Amadou El Konare k'a dɔn kasi mɔɔw ka abɔ kari kɔnɔnaw dilan n'o ye pavage ye Amadou El Konare nin damanda min kɛra o kɛra ka da lɔkɔlikaramɔgɔw dɛsɛ u ka sara la k'olu magwɛn k'u ka sara d'u ma ani alimamuw ka sara a ko nin bɛɛ lajɛlen bilalen don a ka mijaani na n'o ko k'a bɛ jamana ɲɛmaya ɲini k'a bɛ se ka nin kɛ jamana ye Amadou El Konare o se ka nin minɛ sabula min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye jamanadenw bɛ lafiya ani hɛrɛ de ɲini Amadou El Konare a ko i k'a dɔn min ye président voté tɛmɛnen ye ni Ibrahim Boubacar Keita kɛra président ye sɛbɛnnikɛlaw ani maa faamuyalen caman ko ale de tun ye filanan ye nka a kɛra sabanan ye Amadou El Konare a ko wulikajɔ ni jateminɛ o b'a jira k'a fɔ jamabaden de b'a kanu na maa minnu bɛ n'a ka ɲuman ser'u ma o fana bɛ taa far'u kan sɛbɛnnikɛla ko n'a sɔrɔla Ala de bɛ président di Amadou El Konare o tɛ nkalon ye nka n'a fɔra jamanadenw kan ka président sugandi kɛ a ko Aliou Boubacar Diallo i k'a dɔn a na kɛ président ye ka sababu kɛ a ka ɲumanya ye Amadou El Konare k'a dɔn politiki mi k'a dɔn awa baraji t'a la Amadou El Konare politiki baraji tɛ dɔwɛrɛ i bɛ ɲuman min kɛ o ka sari ye ADP Maliba i k'a dɔn kabini a kɔni kɛra o président d'honneur ye Amadou El Konare a y'a yɛrɛ sɔrɔ ɲuman kɛli la a laban nana cakɛda sigi sen kan cakɛda min n'o bɛ ɲuman ni ka ɲinɛ k'a fɔ u ye ɲuman kɛ Amadou El Konare k'a dɔn a y'o cakɛda sigi sen kan ale bɛ wo ale tɛ wo o bɛ tɛmɛ n'a ka baara ye a ko o fondation min ni o bi cɛsiri ni wulikajɔ la Mali kɔnɔ Amadou El Konare o kɛra sababu ye bolo maana ka bɔ a nɔfɛ diɲɛsɛn ni jamana caman fɛ an dafɛ jamanaw ani farafin jamanaw i k'a dɔn o bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ makama ye min bɛ fara Aliou Boubacar Diallo kan a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min kɔni ye jamana in ye i k'a dɔn dɔnniyaba b'a la seba b'a ye Amadou El Konare i k'a dɔn jamana yiriwali ɲɛta i k'a dɔn o fana b'a bolo hali ka dan an bɛ don min na ko bi aw ka jamana kan usine min n'o bɛ gazi sama k'a yɛrɛ kɛ Amadou El Konare a k'i k'a dɔn o y'a damata maana ye an bɛ don min na ko bi ayiwa min ye jamanadenw ye min ye président sigi ye a dabɔtɔ don Musa Banba ka fɔ la Aliou Boubacar Diallo a n'a ka surun nin kun ye sɛbɛn ye an b'a d'a ma o nin kun ye sɛbɛn ye an ye min dalo ka bɔ limitation kɔnɔ a ka bi bɔ la wa i tɛ min kalama a ka gazi min bɛ Diédougou commune kɔnɔ Burakebugu gazi bɔli ma daminɛ nka min ye halo don na du o du a bɛɛ balo nɔnɔmugu bɔrɔ malo bɔrɔ kaba bɔrɔ ka fara wa seli mana se misi 5-6 a b'a kan tigɛ k'a sogo di duguden bɛɛ ma o n'aw ka dugu ka jan o y'anw ka dugu de ye Burakebugu Burakebugu de y'aw ka dugu ye Basabugu ye Seydou ye olu ye Jibakaw ye o ne ma nin faamu il y a la commune de Diédougou Torodo ça c'est les Konare les Kalanga il y a la commune rurale de Njiba Falajɛ ça c'est les Seydou Basabugu de bɛ Fala Njiba commune fɛ Seydou de ye Njiba Falajɛ olu de ye Njiba Falajɛ anw de ye Diédougou Torodo c'est des Kalanga dugu 17 anw de fɛ jamanatigi de b'anw fɛ au-delà des chefs de village il y a les chefs de canton ni ko balana dugu kɔnɔ dugutigi ka dɛsɛ a bi cɛ ka taa jamanatigi de fɛ o de b'anw fɛ awɔ o de b'a Seydou bɛnkɛw de ye anw ye Seydou bɛnni de ye aw ye bamanan Ala ma hinɛ la o bɛɛ n'a ye Banankɔrɔ min ye o de ye Diédougou Torodo commune dugu ye bamanan bɛɛ n'a ye yɔrɔ min ye awɔ n'an to an ka taa Bɛlɛdugu an ka mi dugukolo d'i ma ka kababɔrɔw d'i ma
aw ka jamana ma gazi natɔ min filɛ alu yɛrɛ na yɔrɔ jɔ ka di ma buragebugu i bɛ kɛ ye lasɔnnikɛla ye mais min ye gazi aw tɛna foyi sɔrɔ a la an bɛna tuyau de don dugu jukɔrɔ k'a gazi salo ka bɔ kana a n'u bɔ fo Bamakɔ yan aw ta kɔni b'a moteur mankan dɛmɛ aw ka jamana in dugu maa jɛ ka ban n'i taara sugunikura la fura feere la ku feere la i k'a dɔn tirabu da la a bɛɛ aw ka jamana maa ye ne bɛ taa sigi aw ka jamana na cogo di an bɛ kati pɔsu tigɛ non ne ka ɲi ne tɛ to a ka yɔrɔ la Amadu Konare n bala cogo bɛ di karamɔgɔ dɛmɛ tugura kunnafoni di sɛbɛn Eko Media olu fana ye sɛbɛn kɛ u ko min y'a bɛɛ n'a ta min ye jamana ye bɛlɛyaba b'a kɔnɔ nka min ye lakana bolofara maa ɲɛmɔ olu bɛ wuli ka jɔ ba la a ko an ka taa min ye gendarmerie ale gun kana na minisiri min ɲɛsinnen don kɔnɔna lakanako ma a n'a ka danayama minnu bɛ yen n'olu ye gendarmerie ɲɛmaabaw ye karamɔgɔ deba tunkara ni wuli ka jɔ tɛ fila ye kelen kɔni u y'o boloda kaba a ko min ye maa min bɛ yen bi n'o ye gendarmerie ɲɛmaa colonel major Samu Mɛnkɔrɔ Jakite kaba taara ka bila gendarmerie ɲɛmaaya na a ko Mali brigade bɛ Mali yɔrɔ o yɔrɔ k'a daminɛ Kayi Kidali ka taa Tawudeni Menaka a bi yaala ka t'i ɲɛ jɔ a bɛɛ lajɛlen la ni k'a lajɛ gɛlɛya jumɛn b'u kan fɛɛrɛ jumɛn min tigɛ joona o baaraw la kaba y'o hakilinaw ta a ka minisiri n'o ye colonel Modibo Kone o ko i k'a dɔn nin tɛ maa kelen baara ye i k'a dɔn tugun an bɛ taa bɛɛ kelen kelen la a ko i ko de kama wulikajɔba bolodara ninnu kɔni nali kalo damadɔ karamɔgɔ daba tunkara ka brigade bɛɛ lajɛlen salo ni ka taa hakili jagabɔ kɛ ni cɛdenw ye kɛnɛ kan kow bɛ cogo di gɛlɛya ye jumɛn ye fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ o de kama u ye jateminɛ kɛ brigade fɛn o fɛn bɛ yen ni minɛn denkɛ b'u la ka minɛn salo ni k'a di u ma kalan min kan ka kɛ cɛdenw kun ni k'o boloda wa u bɛ min na sisan o de ye Mali yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen i k'a dɔn ni lakanako gɛlɛya bɛ yen u bɛ brigade kura jɔ ka di olu bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ caman tɛmɛnen kɔfɛ kununko an kɔrɔ min ye Ngabakɔrɔ droit i k'a dɔn an kɔrɔ Bamakɔ yan u ye i k'a dɔn sefa wari miliyɔn 100 ani miliyɔn 9 o ta ni k'o kɛ i k'a dɔn lahawta soba ye brigade k'a di i k'a dɔn Ngabakɔrɔ droit kaw ma waasa yen n'a sigidaladenw olu bɛ se ka lakana cogo min na a koromokarlu kɛnɛ kan minisiri Modibo Kone a y'a jira k'a fɔ wulikajɔ fɛn o fɛn kan ka kɛ k'ale to nin minisiriya in na waasa lakana bɛ kɛ tarafataini ye karamɔgɔ daba tunkara a b'o baaraw sigi sen kan min ye k'a dɔn directeur de la gendarmerie nationale colonel major Samu Mɛnkɔrɔ Jakite ale ye sereyali caman di a y'a jira k'a fɔ i k'a dɔn a baara mun bɛ yen n'a bɛ sen na olu nalu ni sisan cɛ kalo 8 u ye i k'a dɔn brigadiw ni gendarmew ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ yɔrɔ yɔrɔ b'u ka danganiya kɔnɔ ni k'a gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen hakili falenw kɛ wa wulikajɔ olu yɛrɛ daminɛna kaban karamɔgɔ daba tunkara min ye i k'a dɔn dotation n'o ye ka marifa kelen kelen di cɛden bɛɛ ma u y'o baaraw sigi sen kan ka i k'a dɔn foroba marifaw fana di waasa brigade maaw bɛ se ka lakana u y'o baaraw fana sabati wa min ye minɛn fɛn o fɛn bɛ yen n'a b'a to u ka se ka lakana baaraw kɛ o minɛnw dira n'o ye matériel de maintien d'ordre i k'a dɔn ka b'o la fɛn o fɛn bɛ yen n'olu ye minɛn wɛrɛw ye n'a bɛ k'a dɔn gendarmew kɛ dɛmɛ a ka baaraw kɔnɔ u y'o baaraw sigi sen kan i k'a dɔn mobili 30 a n'a kunkan fɛ k'o di brigade cɛdenw ma a ye wulikajɔ a y'a sabati joona wa a ko nin bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ tigɛdi ɲɔgɔnma yɛrɛ de ka sabati wa u ka baara kɛ i k'a dɔn a bɛ fɔ min ma professionnalisme baara yɛrɛ dɔnni ni k'a dɔnna kari wa u bɛ sigidaladen yɔrɔ o yɔrɔ la u ka balimaya ni sinya a n'a sigidaladenw ka tabiyaw bato a y'o bilasirali kɛ ka ɲɛsin gendarmew bɛɛ lajɛlen ma a ko an bɛ don min na i ko bi hali bi n'a ka bi wulikajɔ tɔ de bɛ to sen na waasa Mali gendarmerie tɔgɔ min yɛrɛ tun b'a la kabi lawale hali bi n'a ka bi dɔ ka fara o la Maliden ka lafiya lakana a kɛ tarafataini ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min fɔ Eko Media la a ka bidon bɔli la Amadu Konare n'i ye gendarmew tɔgɔ fɔ i k'a dɔn an bɛ dankɔrɔba fɔ yan Lansana Tamba Keita chef d'escadron o don a ka wulikajɔ ni cɛsiri n'ale ye Bamanji ye yɔrɔjan fɛ a b'a suma dɛmɛ i k'a dɔn yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la a b'a ka cɛdenw wuli a ye tɛgɛ da nin kan an ka foli b'a ye a bɛ k'an na warakolo a ye kati kɛ nɛrɛ u y'a ta ni kana n'a ye k'an na payi n'a bɛ marabolo ayi Bamanji i b'a haramu de Amadu Konare an n'a fɔ nɛgɛw kɛrɛfɛ Ahmed Jakite i k'a dɔn a ka wuli ka jɔ kɛ joona an bɛ sunkalo la jiti min teti min Amadu Konare nka an na fiɲɛ ni bɔ an senkɔrɔ o bɛ bɛn yanni Usaz Bare ale k'an sama dugawu la tiɲɛ karamɔgɔ dama tun min ye k'a dɔn awa kɔrɔlenw ka maa hakili jigin jango aw minnu bɛ yen n'aw bɛ lawale tarikuw dɔn n'o tɛ nin tɛ anw ka ko ye o anw da tɛ kuranni ninnu ye wa aw ye burukɔnɔmaw ye ni aw tɛ ninnu ja dɔn aw kɔni kusu bala dɛ cɛbilenkɛ dɛ aw tɛ ko duman dɔn karamɔgɔ a bɛɛ n'a ta n'i ma bɔ bɛlɛdugu kɔ i laban a ka dugutigi ne y'a fɔ a ye ne ka ɲɔ cikɛ banna n ma ɲɔ sɔrɔ n y'a fɔ a ka fulaw ye taa bɔ jatigiw la ne tɛ taa
a bɛ ci ne ma denmuso ka taa ne de ba taara kelen ye ni na kɛ ngara i bɛ taa bɔ jatigiw de la u b'a samama de ye n'o kɛra min sɔrɔ ka taa barika da o tuma an bɛ ci fɔ jamanatigi ye n'o ma kɛ n t'a to yen bala cogo bɛ di Amadu Kɔnɛ dɛ n bɛ n bolo bugɔ ka don a don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Delta News Amadu Kɔnɛ dɛ i k'a dɔn jamana in min ka kɛ n da si dɔn ye hali ni maa min kumana ka hakili ɲuman fɔ Amadu Kɔnɛ dɛ yanni i ka jateminɛ kɛ ka jaabi ɲuman di walima i k'a dɔn ka taafɛnw lajɛ Amadu Kɔnɛ dɛ hadamaden bɛ se ka firinga kɛ ten o bɛ kɛ i k'a dɔn awɔ maa si sugu tɛ dɔn bilen maa si tɛ maa si dɔn bilen Amadu Kɔnɛ dɛ i k'a dɔn nin ye gɛlɛyaba ye jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ne hakilina ye nin ye a bɛrɛ ta ne ka hakilina ye nin ye min ka fisa jamana ma o man kan n'o kuma caman kun dun ye jumɛn ye Amadu Kɔnɛ dɛ Magma Gabriel Konatɛ Bamari den Amadu Kɔnɛ dɛ k'a dɔn a ka kuma in a faamuyara wa a taara a ma faamu de Amadu Kɔnɛ dɛ a faamuyara o ɛlɛ nin b'a fɛ ka si tigɛ karisa la walima n b'a fɛ ka kuma bana minnu fɔ n sigilen kun don ka nin de kɔnɔ Amadu Kɔnɛ dɛ k'a dɔn jamana min ka ko ye Magma Gabriel Bamari den i k'a dɔn tile filɛ in na député bulon kɔnɔ a ye kɔrɔfɔ dɔ bɔ k'a bin hadamaden kɔni kelen bɛ k'o kɛ yanga ye k'a sɔrɔ o kun tɛ a ma dɔwɛrɛ fɔ koyi a ma fɔ k'a ka kɛ Sénégal ye a ma fɔ k'a ka kɛ Côte ka ye a ma fɔ k'a ka kɛ Niger ka ye Amadu Kɔnɛ Magma Gabriel ko mun a ko an ka jamana kɔnɔ min ye Assemblée nationale président kɔrɔw ye wulikajɔ k'an ka boloda hali n'u bolo bɔra baara la Amadu Kɔnɛ président Assemblée nationale baaraw mana ban dɔɔni ka to ka juruw la kalo o kalo o b'u kisi i k'a dɔn ko caman ma Amadu Kɔnɛ k'a dɔn anw ka jamana i bɛ faama kɔrɔ de ye ko fila la i bɛ président kɔrɔ de ye ko fila la Assemblée nationale président walima maa kalaninba k'a kɛ yeko fila ye b'o ye Mali dama de kɔnɔ a bɛ sanna bi Amadu Kɔnɛ a bɔra la a n'a ka dafiri tɛ bi a ye baara mun kɛ o si tɛ dɔn a ye bilen Magma Gabriel a ko Amadu Kɔnɛ i k'a dɔn n'i ye Mali ta k'a lajɛ Assemblée nationale bulon de minnu bɛ jamana sara bulon tɛngun minnu bɛ jamana kungo fɔ Amadu Kɔnɛ n'i b'a la i ni bonya ka kan garde kɔrɔw b'i nɔfɛ motoba bɛ bilen ɲɛ n'i bɔra o la o su ma ko dugumajɛ i ka kɛ garibu ye a ko yalama o ye ko cɛɲɛ ye a ka kuma in filɛ nin ye Amadu Kɔnɛ sabula a yera min ye Assemblée nationale président kɔrɔ dɔw ye u musow u bɛ taa garibuya ala deli de kɛ Assemblée kɔnɔ a ɲɛ ma a sereyara maa caman y'a sereya alors hali bi a ka ca maa 7 ye mun ye wele k'a sereya an b'a tigi to a de to gundo la mais voilà mais n'o fɔra o Amadu Kɔnɛ a ma fɔ ko diyagoya ka kɛ hakilina dajira ɲɔgɔn na Magma ye kuma dɔ fɔ surɔ a ko Mali la deuxième personnalité c'est le président de l'Assemblée nationale mais bien sûr ni vacances de pouvoir kɛra ko président balila bi assemblée président de bɛ kɛ Mali jamana alors premier ministre ni makama ka kan président ni makama ka kan nka président de l'Assemblée min yɛrɛ ye président ka danga ye n'a balila k'a fɔ de ko n'o bɔr'o la kaban o bɛ to maɲumanko la o ka kan wa a ka gɛlɛn ni maa y'o fɔ o i t'i sigi k'i miiri a ka laɲini ye min ye yalima a n'a ka kan a man kan Amadu Kɔnɛ n'i taara o kɛ kuma wɛrɛ ye Magma Gabriel i tɛ dɔwɛrɛ catiribɔla fɔ politique de b'i kɔnɔ buruja ka taa don a ka hali ɲɔgɔlɔnbɔ kɔrɔw la nin ye mun ye catiribɔla de ye maa gansan ye nin de ye mun ye jamana in kɔnɔ yan n'a ma lajɛ a ye kuma dɔ de fɔ o de ye kuma in sinsin ne ka jate la min ye a ko maaw bɛ maako de la maa caman bolo Magma ye nin fɔ ko nin ye Maliki Diaw de kɔkɔrɔ don dɔ ye Mali man bon ni Maliki Diaw kelen ye wa mais non c'est malheureux Amadu Kɔnɛ n'i kɛra jamana in kɔnɔ k'i bɛ kuma fɔ a kɛra ten ministre filɛ nin ye énergie i tɛ min walayi nin denmisɛnnin jini a y'a fɔ Mali kuranko tɛ ɲɛ ni nin tɛ cogo si la ne ko an t'o de ɲɛɲini k'o kɛ wa mais n y'a jate de n ye fan bɛɛ lajɛ a gɛlɛya de ye nin ye bana dɔnna fura min kan ka sɔrɔ o fɔra an m'an su fura de ɲini kan nka balawu de ɲini hali an bɛ t'o kɛ kɔrɔmatigɛli ko ni kuma wɛrɛ de ye an b'a fɛ ka transition dabɔlen don ka jiri kura de turu fɛn min ni fɛn min n'o ka ɲi k'a ɲɛɲini ɲɔgɔn bolo Malidenw jo bɛ ministre la o n'o tɛ ni a fana kun nana politique fɔ k'a kuru k'a mɔ an tɛ nin fɔ o énergie sans indépendance ta fura ma kana bila nous sommes à pied d'œuvre nous sommes à pied d'œuvre les dispositions sont prises voilà a bɛ ɲɛnabɔ kalo 6 ni maa mun ka courant bi tigɛ ni courant tigɛra groupe b'olu ka so ni ministre min filɛ nin courant mana tigɛ o ka quartier la courant bɛ tigɛ ale yɛrɛ ka so walahi a ye tiɲɛ de fɔ Malidenw ye n'an b'a ɲɛɲini an k'a ɲɛɲini o de fɔra o nka an t'o ɲɛɲini dɛ fɔ an bɛ tila ka wuli ten ministre Buruja le ministre de l'énergie a ka quartier la ni courant tigɛra a ka quartier la a bɛ tigɛ ale ka so a se b'a ye u ka taa groupe sigi a ko non tɔn ni dibi min ka kan
ne yɛrɛ ka denbaya n'o de ka kan. Wa u ye seereyali kɛ ko hali ni fɔra ka sira dilan sigida la ko ministre in fɔlɔ ka dɛmɛ de bɛ na. N'i y'o fɔ ko ministre bi wari di cɛ bɛɛ tɛ se k'a fɔ ko n'an m'a lajɛ jamana in kɔnɔ an ka ko jateminɛ Magma Gabriel a ye min fɔ Magma Gabriel Konate a ye min fɔ i k'a dɔn i y'a fɔ cogo min o don Mali sariya ye min ye Ala k'an kisi président min n'o bɛ président la n'o fatura sisan Assemblée nationale président de bɛ kɛ président ye. O tɛ maadenni ye dɛ. Mais o ye maadenni ye. Ayi. Yalima o bɔlen baara la. O ni deli ka kan wa. Il détient tous les secrets de l'État. Wa jamana gundow b'a bolo. N'o tora kɔlɔbɔ la hali ni dɔn ko na ka miliyɔn 1 d'i ma i ka jamana dossier dɔ fɔ a tɛna o di wa. Mais non. C'est pour éviter la tentation. Nin kun ye sɛbɛn ye. Awɔ. An ye min bɔ Delta News kɔnɔ a ka bi bɔli la. Karamɔgɔ de b'a tun kɔnɔ kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon. Mahamani Touré a ye sɛbɛn kɛ. A ko i k'a dɔn maa n'i bɛ se i ka baara la hali ni jugu y'i senkɔrɔma cɛ siɲɛ 100,000 ni dugawu ni barika b'i kɔ ka se baara in kɛli hali b'o seko la ma. I k'a dɔn k'a fɔ a bɛ laban i ta la. ORTM ɲɛmaa Bakɔrɔ Salifu Sanɔgɔ ko bandaw y'i sigi ka hakili jagabɔ kɛ. A ko an bɛ don min na i ko bi daba ma ka wele sera Adam Cham ma ale min tun ye Kuluba kunnafoni ko ɲɛmaa ye. A ko mako bɛ maa kelen min na bi kana Kuluba kunnafoni ko ɲɛnabɔ o ye Salifu Sanɔgɔ ye. A y'a wele ka na. Sɛbɛnnikɛla ko o fɔra yɔrɔ min na min ye i k'a dɔn Salifu taara wele a ko jamanakuntigi yɛrɛ de b'a fɛ i ka kɛ i k'a dɔn Kuluba kunnafoni ko yɛrɛ ɲɛnabɔ b'a ye bi i k'a dɔn dami la wa an y'o danaya da i kan. Salifu a ma dɔwɛrɛ fɔ koyi a ko i k'a dɔn n t'a kɛ sanu kama n t'a kɛ wariko kama ni jamana mako de bɛ ne la ko ne bɛ se k'a ɲɛnabɔ a ko président sɔnn'a ma. I k'a dɔn danaya kura dala Salifu Sanɔgɔ kan ni ka taa kɛ i k'a dɔn Kuluba kunnafoni ko ɲɛmaa ye. Sɛbɛnnikɛla ko jɔn t'a kalama Salifu Sanɔgɔ i bɛ se k'a fɔ a ko man di ye i bɛ se k'a fɔ i k'a dɔn a ka taabolo man di ye nka k'a fɔ a t'a ka kunnafoni di baara dɔn a ko i k'a dɔn o ye jugu nkalon tigɛlen. Salifu ye kalan min kɛ kunnafoni di baaraw la k'a daminɛ farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ baara ko na a ye ORTM susa ni Salifu kumana bɛɛ lajɛlen b'i kɛ sew a ko i k'a dɔn ka taa BBC yɛrɛ la olu minnu yɛrɛ bɛ tubabukan ni ngilɛ fɔ Salifu ye nin bɛɛ lajɛlen baara kɛ Mali ka lasigidenso min bɛ Washington a ye i k'a dɔn baara kɛ nin bɛɛ lajɛlen la. ORTM nana bisi basasa maliden yɛrɛ y'i ka commande dɔw yɛrɛ kun ye ORTM numéro effacé ka b'u ka commande la k'a sabu kɛ a kun tɛ jamanaden yɛrɛ ŋunanfa bilen. Salifu nana ka n'a bila passion de service public la ni k'a bɔ service pour le régime ye k'a bila maliden bɛɛ ka bila la baara caman bɛ a y'o sigi sen kan. Sɛbɛnnikɛla k'o suuma k'o dugumajɛ i k'a dɔn jugu dɔ nana wuli tileba guni fɛ ni kana Salifu tɛngɛlɛma k'a gɔlɔn ka bɔ yen san 2 a kɛlen ko ka sira jɛlen yira maaw la ORTM t'a ɲɛ na a ko a ma kuma a y'i ta da Ala kan a y'i sigi wa a ma burujali kan fɔ. Sɛbɛnnikɛla k'o ma kalo 3 bɔ jamanakuntigi yɛrɛ de da y'a fɔ a ye Salifu wele a kana maa fɛ a ka kɛ kunnafoni ko ɲɛmaa ye yan a ko i k'a dɔn Salifu a sɔnn'o ma wa a bɛ n'o baara daminɛ kunnafonidila min bɛ yen n'o ye sɛbɛnni kɛ a y'a sɛbɛnciya k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi Salifu ye maa ye i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen dalen don a la k'a fɔ a ma bila Kuluba n'u y'a to a ka baara kɛ kunnafoni dicogo ɲuman ka Kuluba a koɲɛw ɲɛfɔ i k'a dɔn k'a bɛn'o se a da la ne bɛ min fɔ Salifu ye n'u y'a senkɔrɔma cɛ ye fana a ka taa ka BBC la a nɔ la a bɛna fɛn kɛcogo yira maaw la u bɛna a senkɔrɔma cɛ n'u y'a gwalon sen in na a jogo kan ni welela a kana na yɔrɔ si bilen dɔ kɛra sa o Salifu ye ORTM sira bila ka haliw bɛ maa minnu bɛ yen ni dɛsɛbaatɔw don u bɛ t'olu yira maaw la fɔ dɛmɛ bɛ kɛ Salifu nana ni hakilinaw bɛɛ a ɲɛna kojugu a bɛ taa baw ma tilebaguni fɛ k'o gwalo Amadou El Konare maa ɲuman tɛ b'a jamana in kɔnɔ walayi Amadou El Konare k'a dɔn foli ani tanuni an n'o kɛ ka ɲɛsin nin maa ɲuman in ma min ye Bajiri Baleru Mahamadu Jire Sokɔrɔji i k'a dɔn ɲuman kɛlen ani kɛ yɛrɛ jira o tɛ kelen ye Mahamadu Jire an ka foli b'a ye ni ka dugawu k'a ye min ye Ibrahima Kara ɲɛra ye ɲuman kɛba an ka foli ani tanuni bɛɛ ka ɲɛsin ma Bamaden o bi bɛn Amadou El Konare n bɛ bolo bugɔ ka don a don n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako wula o don Amadou El Konare i tulo kɛrɛbɔ sigi i kana bɔ ka bin sabula nin ɲɔgɔnna e ka ɲɔgɔnna delila ka kɛ wa hali n'a kɛra diɲɛ na Amadou El Konare i k'a dɔn an da in na kɛ a fɔlɔ ye walima filanan Amadou El Konare muso in don a de ko ale ma Sise ale ma Sise i k'a dɔn Ala y'a garijɛgɛ kɔnɔbara la kɔnɔbara in nana bonya ka bonya Amadou El Konare i k'a dɔn a bɔra bɔdugu la ni ka duguba sɛgɛrɛ tuma min n'a sera Bamakɔ Amadou El Konare u nana kɔnɔ in lajɛ k'a jateminɛ dɔgɔtɔrɔw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ nin ko in fanga ka bon kosɛbɛ Amadou El Konare o yɔrɔ bɛɛ Mali faamaw olu ye wuli ka jɔ kɛ ni ka taa don ko in kɔkɔrɔ u ye muso in da Amadou El Konare i k'a dɔn ka labita ni so sɛgɛrɛ min ye pɔnze ye min ye machine ye ani dɔgɔtɔrɔ minnu ka ɲɛsinnen don
dengo ma olu y'a lajɛ olu ko nin kɔnɔbara in kɔni den 7 o bɛ sɔrɔ a kɔnɔ o yɔrɔ bɛɛ minisiri min n'a bɛ kɛnɛya kunna ministre de la santé madame Sibi i k'a dɔn ale bi hinɛ a bi makari ani ɲɛji sera bandaw ma yɔrɔnin bɛɛ bandaw ko i k'a dɔn nin ye jamana kungo ye i k'a dɔn ayiwa den 7 kɔnɔbara kelen kɔnɔ maa kelen i k'a dɔn nin ye jamana kungo ye o yɔrɔ bɛɛ i k'a dɔn jamanakuntigi ye wulikajɔ bolo da muso in ka ta ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yɔrɔ min n'o olu mina caman b'u bolo n'u bɛ ko in ɲɛdɔn Amadou Konaré o de la u y'a ta ka taa n'a ye Maroko jamana na clinique dɔ la sɛbɛnnikɛla ko n bɛ kalo tile 4 o tɛ kununko ye de muso in min ye madame Cissé Alima Amadou Konaré muso in y'a yɛrɛ sɔrɔ den ma kɛ 7 ye bilen koyi den 9 lahila wala kutani ko jamu den 9 nin ye safo ye dɛ ni muso bugɔ k'a tɛ den wolo n'a ye den 9 wolo kasi ka dugu kelen wolo siɲɛ kelen nin si kan ka ɲini nin si kan ka ɲini ninnu de ye munɛ bɔ musow ye Amadou Konaré den 9 a y'a bɛɛ lajɛlen dafiɲɛ na ten tali denmusomani o ye 5 ye i k'a dɔn ayiwa cɛ kɛra 4 ye Amadou Konaré k'a dɔn den an mago se li ma denw an'u ba baasi foyi den kelen t'u la den 9 bɛɛ lajɛlen balolen bɛ Amadou Konaré sɛbɛnnikɛla ko min ye dɔgɔtɔrɔ Fanta Sibi i k'a dɔn a ka wulikajɔ ni cɛsiri ka ɲɛsin bandaw ma i k'a dɔn Ala de b'u sara sabula i k'a dɔn ayiwa se foyi kun tɛ ni muso in ye nin den 9 k'a fɔ a n'a wolo sabula dɔgɔtɔrɔla min ye Maroko jamana ye u ko min ma césarienne u ye den bɛɛ kelen kelen da ka bɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ nina muso yɛrɛ bɛ nina baasi foyi den kelen t'a la sɛbɛnnikɛla ko a ko hakaja nin ye kokura ye Amadou Konaré nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ walima 2nan ye muso kelen ka den 9 wolo diɲɛ na an bɛ diɲɛ laban waati min na a la fɔlɔfɔlɔ kun kɛra Mɛsikikɛni dɔ ye ale bɛ bɔ Mɛsiki jamana na muso don a tɔgɔ de ko Karla Vanessa Perez i k'a dɔn ale fana delila ka den 9 balo wolo ɲɔgɔn fɛ a ko ni muso in ni Mali den don Amadou Konaré k'a dɔn ayiwa min ye foli ani tanuni a bɛ kɛ ka ɲɛsin ba ɲumankɛ caman ma maa dɔ bɛ yen minnu ye dɛmɛ kɛ Amadou Konaré hali n'a sɔrɔ u donnen dɛ i k'a dɔn an bɛ dugawu don de kɛ sa ayiwa nin den 9 musomanin 5 cɛmanin 4 Ala ka den ninnu balo mun ne bɛ donna tɔgɔda la i bɛ fa tɔgɔda k'u dɔgɔnin tɔgɔda ka bɛnkɛ tɔgɔda hali jugu i tɛnɛmuso i b'o tɔgɔ da siɲɛ kelen i bɛ sɔn bɛɛ tɔgɔda i la ninnu karamɔgɔ de b'a tun wara an mago de b'i la ne ni Amedi e bɛ taa ni woro de ye joona i bɛ kelen kelen maa minɛ anw ye nin si ka kan ɲini de ka jumɛn ye maa minɛ i m'a fɔ denmuso ye 5 ye wa denmuso 5 wa ka kelen maa minɛ juru siri 2 sen na ne ni Amedi ye kɛ a denw ye an denw wa nin bɛ taa ka maa dan cogo di Amadou Konaré i kunkolo wulitɔ don wa o bɛ tɛ se ale ta sa o bɛ tɛ se ale ta ninnu bɛ kwa yɔrɔ ko olu sera furu ye mɔgɔ ka di ko ye o tɛna sɔrɔ e yɛrɛ ye o yabara o bɛ tɛ se ale ta non a solution ɲuman ye min Halima Cissé Halima Cissé min ye den 9 in wolo a balimamuso a dɔgɔmuso o fa ye suya kan joona a bɛ suya kan joona a bɔra minnu na dɛ a si bɛ yen suya kan 1000 in minɛ i ka woro san ka taa ye wa cɛ in a fa u k'u janto fa la dɛ nin ye géniteur min ye maaw ka nin garder dɛ ni girinna muso kan musow fana na giri dennin cɛ kan u k'u kɔlɔsi cɛ in na dɛ a si ka ɲi walahi e ye den den 9 yɔrɔnin kelen a bɛ ka mun de bɔ dɔw bɛ mɔrɔsɔni non Ala ka den ninnu balo Amadou Konaré i k'a dɔn hakaja nin bɛɛ lajɛlen ye Ala ka sew de ye se minnu ni Ala b'a jira diɲɛ maa na kɔnɔɲɛ 1 9 kɔnɔ kelen kɔnɔ Ala ye masa ye nin kan ka lajɛ Ala ye masa ye walahi Amadou Konaré waati n'a ka waati ma se bi ta ye ko an t'a bila gɔngalaw Amadou Konaré i k'a dɔn n y'a f'i ye n y'a fɔ Seydou ye o don ko n ko parini u b'u kukala melenge banbe kɔko don banbe de ale la o ye min kɛ babe la n'a y'i jogi a sen bɛ ka giriya sa wulu dunan don n'a y'i jogi o bɛ se ka kɛ n gwakite k'a ni fɔsɔ k'a da ne ko mɔri fa b'e la o e ka tɛgɛ da anw ɲɛ kan
maa de bɛ dɔnni ka bɔ a bugɔ ten k'i sigi Barça cili ninnu bɛ f'u kasa a ka Messi ni e ko a fana a ka n'a ma ban sa walahi ko bɛɛ k'i bɔ a la mɛ min f'i ye Paris n bɛ Paris fɛ dɛ mais Paris tɛ coupe ta équipe ye u ma se u ma bɔ hali bi ça c'est la première remarque vous rappelez ni Sirou b'a f'i ye n'u ma Neymar bɔ Paris la Paris tɛ kɛ équipe ye fo ka ja wuli b'o f'i ye dɛ a gɛlɛyara Paris coupe ta équipe tɛ hali bi u ma ko ye non a gɛlɛyara u ye Barça cili min kɛ ka na n'i ɲininka Allemands ka équipe cili min kɛ nin bɛɛ kɔni kɛra hasard de Bayern tactiquement c'est pas possible non a ka gɛlɛn Benzema c'est pas possible Benzema do non ballon d'or tɛ choix ye koyi e mun ne bɔra sur o ne kɔni sɔn ne tigilen ne ko a ma foyi yala sina ka parni ku melenge te b'a ka lalaw da o ma ballon ta ma kɔni ma Barça tigo kelen e ni hɛrɛ fara la e Neymar njagi n'a ma ni njagi u b'a minɛ a na n'a ye njagi ne ballon d'or a bɛ bɛn san wɛrɛ Neymar ye ballon d'or di non Paris turu ye Neymar de je t'assure a bɛ bɛn u b'a lajɛ kɔnɔ de k'a dɔn waati kɔni dafara an fɛ yan kosɛbɛ nin ye ayiwa communiqué ayiwa assemblée générale ordinaire annuelle min ye ayiwa BIM SA k'u bɛ welewele da kɛ mɛ kalo tile 20 san 2021 i k'a dɔn ayiwa min ye Mewa Palace ACI trésor national kɛrɛfɛ min ye wulikajɔ ni jateminɛ ye hakilina minnu bɛ i ka se ka a bɛɛ jɛ ka se ka dɔn fɔlɔ o de ye i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ tali kɛ ka ɲɛsin u ka baara minnu kalifaliw ma san 2020 o ɲɛfɔli o tɛmɛnen kɔfɛ jateminɛw ani ɲɛfɔli fana min ye commissaire au compte o ye wulikajɔ ni cɛsiri minnu kɛ ko minnu ɲɛdɔnna olu bɛɛ lajɛlen fana na ɲɛfɔ i k'a dɔn jango sariya kura minnu dalen don OHADA fɛ o tɛmɛnen kɔfɛ BIM SA ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ka 31 décembre kalo tile 31 san 2020 i k'a dɔn u ye baara ni cɛsiri minnu kɛ u bɛn'o fana ɲɛfɔ o tɛmɛnen kɔfɛ jaabi minnu bɔra ani sɔrɔ minnu kɛra i k'a dɔn ani yɛlɛmabolo kura minnu kɛra nin bɛɛ lajɛlen ɲɛmina fɔ min ye awa welewele da ye BIM SA k'a b'a kɛ ka da a ka ayiwa dɛmɛba ani kanuba bɛɛ lajɛlen tulo kan Amadou Konare i k'a dɔn min ye festival fama min ye sagaw ye Amadou Konare ka sagaw jira diɲɛmaa na san o san foire belebeleba bɛ kɛ i k'a dɔn ɲinanda bilala i k'a dɔn nin kalo tile 15 ka taa bila tile 22 la place cinquantenaire i k'a dɔn sagasi dɔnni sagasi ɲuman ka se k'a ɲɛdɔn saga bɛ kɛ cogo min na a bɛ mara cogo min na nin bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ foire min n'a labɛn sigira ka ban Amadou Konare i k'a dɔn nin kalo tile 15 ka taa bila a tile 22 nata la e ko mun an bɛ foli di bɛɛ ma maa o maa y'an lamɛnbaaw ye min y'an ka tenitigiw k'u bɛɛ lajɛlen ni cɛ u b'i lamɛn kosɛbɛ Amadou Konare foli ani tanuni Mahamadu Jɛrɛ Sokɔrɔji ɲuman kɛba i k'a dɔn maa t'a dɔn a fini a jɛlen Jɛrɛ an ka foli ani tanu bɛɛ ka dugawu kɛ ka ɲɛsin a ma min ye awa dakabana jugaramɛden min bɛ yen Ibrahima Kara Ɲara an ka foli bɛɛ ka ɲɛsin Ibrahima Kara Ɲara ma Bamaden i k'a dɔn ɲuman kɛba Amadou Konare waati kɔni dafara anw fɛ yan farikoloɲɛkɛlaw olu bɛna sigi sisan min ye nɛgɛ ɲɛ 13 n'o dana gosira Amadou Konare surafanaw ma du su in na segi bi kɛ nin gafe kelen kan nɛgɛ ɲɛ 20 sini sɔgɔma ni Ala sɔnna ma anw bɛ segin ka na kumaso in kɔnɔ sɛbɛnfura kura minnu bɛ bɔ k'olu lakali maa min y'an dɛmɛ baara la choix kɛlɛ la a to a ye Ahmed Jakite Amadou Konare Daba Tunkara wa salam